Balema Aligna Kuma, très urgent et très bonne nouvelle. Bien, mercredi 26 août 2026. Malien, Dr. Sokel Kokala Maïga est lettre, à la lettre de Boraka, équipe de communication Kaira Kafo, Dr. Sokel Kokala Maïga, Kabe Abla Maïga soutenu, Abe Mali ni Algérie Bemunke, Ani Mali déplacement de Kata Algérie, Dr. Sokel Kokala Maïga Koko Alebe, Kalega Demebe, ou Aknataï. Aknya foka koro awa kera mais docteur Sokel Kokala Maïga ma foka kata Mali fere Algérie de ngoro ni fana foka dakan akeni ko kani Mali Algérie ka ben ko kan jaranye kani Algérie ka ben ka nyana yere di donc vraiment ay lettre do seben ay ira tukuni ali be digun kono ale be digun kono bi ni a sankelindi ale be kasola ale ma juger dien galo menorola ale la mais awtale bali ale ka faso la bla ale ba ngini befe dusukara machi bali kibi faso la bla Dr. Sokel Kokala Maïga kumana Malion. Donc, yana nga tanya fait adela ka vidéo doka ambo vidéo kala folo après amba ka kumaka ambo lassi anga janga nyor la folo. J'avais parlé lorsqu'il y a eu la crise des drones entre le Mali et l'Algérie. J'ai saisi cette occasion pour rappeler à nos frères algériens que ce n'est pas comme ça qu'on doit travailler. Ce sont nos frères et nos voisins. On ne peut pas en avoir d'autres. J'ai protesté, j'ai condamné ceux qui manifestent dans les rues pour insulter les dirigeants algériens. Ce n'est pas normal. J'avais dit que quand il y a des problèmes, nos gouvernements se parlent, on attend que la tension baisse et on règle nos problèmes. Il ne sert à rien de faire certaines agitations. Abala jele ame. Mali Algérie ka mangan kara domina koko ou ka Algérie ne ni munu ke kanga ben kan no che angana pousser kata niveau do la ko foite ben bo docteur Sokel ni fo domina ou ka video manu na bo ka Sokel neni dien kuma te o mamu fama o mo ko de flega ta Algérie bi non seulement yo docteur Sokel ka tien sigrama ay mun fana fofana la bana le tadima mais o bera aya dusu kunu ka tla ka bo ka fo kabu soutenu tuguni si ni moko do abe bo ka fo ko abe kuma do fo mais ako ni ne ale ka klantay c'est pas parce qu'abe kaso la be ka kede an ni a blale to kene ma bi abake aba faso deme ama faso deme jo pourtant avec guerre domina ka bo premier ministre la ugo ko ni France de be ka barake kan ni terreau de be ka barake aga lettre kono ay Macron tapi aga lettre kono ay do fo France ma ali Algérie anga drone gauche limi ke docteur Sokel ko ka ma nyaare abe fo asimi nunu nga stratégie emu yedro kay ike faso de njuge ka ngalo norela an libe Mali fe o ben ngalo norela wala sa Mali ga nege boyla jomi se ka foko bente Mali fe jomi se ka foko docteur Sokel te Mali fe o ya ça roube de kila quoi mais amena do détail ou kono amena fen kana après on va rentrer dans les détails malien ako niale sankelinde avec kasola ko à l'occasion d'une année de détention à laquelle s'ajoute 8 jours de garde à vie. Nya sankelindi avec kasola a ma jugé. A jalagira femina prévouté ka boka ira ka foka jalagilembe ou te ka jugé. Mais malgré que abe segela. Me fait malien beka kuma iname. Malgré que abo position na a ma découragé. Aba façon défend. Abe continuer ka façon défend. Donc 12 années de liberté. Aye nya sankelini kodi. Aka hake minelendo ala ota bali kate Mali défend ale docteur Sokel Kokala Maïga ba ngini mogo ni degumbika degun kana ibla ika bla I faso la ale docteur Sokel Kokala Maïga ale be Mali fe Mali ni Algérie be minke a jara le docteur Sokel Kokala Maïga awale ka duwa be ola ala kanani be Mali kono hera kana Mali kono odi kadi ale ba faso fe anale ka aka minena la ou tali bankaba faso fenge parce que mena malien anglais ki kuma doko asimi nunu be kodo de kila komba to Mali be nege boyla ube galon noro ila kite Mali fe ube galon noro la ki terreau di ube galon noro la ko makoro nye wardima pour que wala sa eka dimi eka kodo ke mumbi goya moko wi docteur Sokel Kokala Maïga ma bio piège kono segu tungara ma bio piège kono mba ngini befe ma shikranta fo kibeta fara terreau ka ko parce que dimi no na simi kono mul mega marfa ta ka chi malla
munu me ka an fana baw faga akana faru kan de uni Assimi bekeli Assimi me chogo mi ube o vagabond fla de be ambe ala de la ku daga boandala ala ka Assimi daga boandala ala ka territoire daga boandala en tout chiffre docteur Choguel Kokala Maïga ya iradi aba faso fait malien bête se kanikede ay mon fana fatuguni. Chaque fois que notre parti est confronté à des messages visant des souverainetés et son intégrité, Dr Choguel Kokala Maïga continue d'apporter son soutien indéfectible à la nation. Wagato wagatini jamana ka kalan, Dr Choguel Kokala Maïga be wuli ka jode ke. Ka akinata di jamana be nya chugo amina. Mali ga yerema horonya, fenfe be Mali fenge à son. Que donc il a sollicité l'amitié qui lie au peuple algérien. Comme Mali et Algérie domina. Le 14 janvier 2026, Dr Choguel Kokala Maïga lettre de semaine kati Algérie présentement. Au bord Algérie on ka média bela be boro kalama. Donc ako au lettre kono aka au lettre au bord Algérie média bela ka yere ni sonjara oula. Ayo bara minke anyabala a tono borabi. Ale Dr Choguel Kokala Maïga me fait koka ketu ma be ka kete ale ni sonjara bi. Ale Dr Choguel Kokala Maïga ale be kasola. Ale reba kunte Mali. Al na lebe al ni koba le soro ala ka kulu wala batando la ci ale ngebe ale be fe Mali de kanya. Ale ga khaminan ko Mali Mali nga heradi. En ce 24 août 2026 à la faveur des visites ko 24 août temelena ko Premier ministre Ablaye Maïga Tagali Munkara Algérie Dr Choguel Maïga ko kanyana ko vraiment ko ni hakilina nyuma badi ale Dr Choguel Kokala Maïga ka langini ku ye munyo de ningi Mali ni Algérie ka be abana Ablaye Maïga mun kumbe Choguel nening o Ablaye Maïga Dr Choguel Kokala Maïga de fleka a faut ka e bara mi ke kanyana mba fo ni ne horonyai ni ne yere wulu yai ni ne faso de nyuma yai aw kana dimi ka baba faso la sorasi nunu teka ma u teka ko ke parce que mogo ba faso fait ite ko do ke mogo la mbe faso nege boala ibe nani aklata dodi ani kewale do mbe faso kanun do faso dendo la mais ni kewale glamu mbe faso nege bo mogo la o ba ira ko etate faso kui c'est pour ça nya fara ngwa simi ntate faso kui parce que munu me faso fait munu ndorani faso ko kala yo bekele kangalo ndora bela numa fo doma ko ni makoron ka vocal bora o beta fo doma ko tero yi ou ye peke tero to ka be imagine ko donc c'est ça Dr Choguel Kokala Maïga bora une fois ko domina anga attaque kera le 25 avril 2026 ni nanga ministre de la défense Sadou Kamara Sarala Dr Choguel Kokala Maïga ito kasola ka condamné katla ka Mali armée soutenue Wagato wagatini gelea be bi Mali kan Dr Choguel Kokala Maïga be bo abe Mali abaka soutien di Mali armée ma abaka soutien di Mali ma ama découragé ama ira kate faso in fait Dr Choguel Kokala Maïga be bo be gen domina Assimi Goïta ka supporteru bora kate ko faso de njugu de Dr Choguel Kokala Maïga do ere ko kali makorone be ka barake je kuma be forama mais men nalendi ko Choguel Maïga ni CEDEAO be ka janfa do Assimi contrôle la ko Dr Choguel Kokala Maïga ka ay kani faransi de be ko ka Mali janfa Malion ay namede et wagati face aux menaces qui pèsent sur la nation l'intérêt supérieur du Mali doit transcender les différences et les clivages koni Mali ka intérêt nana an nangé dama mandi anga wulanga Mali ka intérêt défend Dr Choguel Kokala Maïga fo ko tien ko belaban tien de ma ko wagati mina le 10 mai 2026 lorsque Emmanuel Macron depuis Nairobi au Kenya a tenté de présenter une relecture des faits relatifs au départ de la France en 2021, la réaction de Dr Choguel Kokala Maïga a été immédiate. Il a apporté des précisions factuelles,
sur ce qu'il considère comme l'implication de la France dans les actions de déstabilisation contre le Mali et réaffirmant ainsi son attachement à la vérité historique et à la défense de la souveraineté nationale. Et mois de mai temele ni san 2026 konana makoroni to Nairobi ka ngalondo teke ka noro ka ke inafo no olu kunte ko Mali kumbe bi Dr Choguel Kokala Maïga nou ya gen avec gen domina ni bubu mabel ko kani farasi be ka barake kani sideo be ka barake Dr Choguel Kokala Maïga to kasola ko makoroni galon teke kaye mu fo Mali ma ko tientala Mali no de fana dugo dugu ni bimbe ke moko ka kuka hake minula ala te barka do dugu la aya seba okada e ma ba fo ko ala e dugu do halaki dowre te tonye fanga bara e tonye ala te barka do afanga la uye samara fefe teke Choguel sema se ka do ala ay to kaso la ka Mali défend ay mun seben dien be ya partager tellement ou te fait atoko ka bo ou be fait ka tunu yere dia hala be ka ninke ni mandui ali Choguel be ki to kaso la ka Mali défending korane cha mandi Assimi Goïta ye amanda de baba bo nous ne ko lu be Mali fait bon mo même Mali fait tolu fait nous taille toko ni place ko kele ni te fait dora ye me fait ni de kay o de kele bi Mali ko kele tengoy ay karsa toko ka bo il faut que nga kodo ka gwa mo yi o de kele bi surasi o de be ka ke Malla o de be ka ke Burkina ima capitaine tara baka kata capitaine tara galon noro almamina ay kuma fe fa bekran galoni ayere de mabaka ko kay kuma fo ko tientala bo surasi be tadi nema horon kolonye ka tena surasi be galon min tege ali tentimba ta tege manipulation surasi for le mala ka tema les politiciens ka ou ka stratégie de dou c'est ça anemu Dr Choguel Kokala Maïga bora ay tasuma da Macron kukala la ay Macron bla place là donc wagati mina Dr Choguel Kokala Maïga abora ay ne kuma nunu fo aya ira Maliens na ko à travers que c'est une leçon qui est adressée à tous les Maliens ka ale Dr Choguel Kokala Maïga ba ira Malien bela itoyena chuku kani bay fasola wagati mina politicien wula ka farango ka kube Assimi kele ou sera Choguel ma songa faruka Dr Choguel ya angole kanga na fara politicien ka konu yo fanga ta kuba Mali différence ma nin couraneche mo bera président bakan dimbe ko kele c'est-à-dire kan diagoya kan ke fendoye ante femunye ani foka dien wuli Assimi beo Assimi teo ani ni politicien nte se ka fara ngonga anta bulu teklingi en tout cas ngen tout kele manu anu teta ani politicien nte tabulu kele ngede awante farasi fana fe ou yanga position ni au débat prostitution au débat là tantôt aba furu siri faransi ma tantôt abeta furu siri Algérie ma en banga position ma tanga sigi be gonjigi bare ma kuluba no la ne kaledi ni ne Mali jugudi ala ikan malo réseau inkan nebe ka juga fefe ke Mali kono ala kana sutara sila Assimi imainde mbode fo iteka Mali sauver ni koraneche Dr Choguel yanguli kanga na fara politicien wula wakati bina ka marche ou damene kubeta boulevard la Choguel message chambe ma kanga na fara politicien wa ni koraneche amanya Choguel ire bora ka communiquer ke qui désolidariser ka bon politicien na o bera sera sous ta fait a bolo kaya ke ko awde do Choguel et Assimi be oteo Choguel ni politicien se katani ou tabulu ka idéologie c'est pas parce que ko ou tenyo ko fotere ni politicien nous na nga tabulu tikilingi ça c'est clair hal ni Assimi gembi ka bo fangala ni nous ye fangata ambe marché ko ado contrôle peut-être na benani nyuma ndo yere mo nyuma be politicien nous na mo do bula tiana olubise ka fanga mara o tieni adobe nous ye fangata ambe wallahi billahi ni politicien ni fangata ambe tla ka wulu contrôle antena beala anna ka sorone ta Assimi fait ne ba do ani ni politicien se ka tan nyoy ça c'est clair ou betere nyuma politicien nyuma umbe politicien horo umbe o tieni ma chama baby nous ye fanga sordro ambe beta ka opposition ça c'est clair parce que tableau tigli ça dit surasi naloma demu me jamane nguna te ko de famu ko
avec un peu couché bereklena un peu terreau de un peu tout un peu pota kasorante fala ante bala e moye suruguni ba bi se ka do su kulu kelen ngono ani nunu te tabulu kelen nge anu te anto kele anto politicien kele ma anto supporter ku kana fanga kenna ito no meneda ko nunga na fanga la jamais ne malien be ka remarquer ne ko ngasimi ka gen kuma peut-être ambise kana ni mo were mais jamais ne t'a fono ka dunde jamais de la vie politicien do be oluka yende ne te politicien be contrôle sorasi nyuma be munum se ka mali mara ne t'a te politicien koye ne t'a te sorasi koye ne t'a mo nyuma ndo kana mum se ka asimi à remplacer point barre ne ga kuma be fle mais tellement ils sont malhonnêtes danga deundo hal ni bora ka kuma ba fo kir karsari o be galon norla o te malo ya galon te ka o de ko songa uma ay be munu me kuma rezo ko ay be bokolo la jedron ne ka kuma be c'est clair et puis ne be danga donga kuma la mogo be ka mali kele ala ka be halaki mogo be ka mali ko ken galon kan ala kana hera ka shi ala ka beta chi ala ka be molu mogo be ka mali janfa ala de nya be bela ala ka beta chi e do fla be temoka ibo ka betla ka bo ba fo ko ite mali fe a chama rima ka chama be o ba ma furude a chama be ka wo chigebi billahi a chama be u ba kumako parce que ni muso kumako na demolo dra dembe ka nyamato dindi a te ko famia a sakalama de be mo singoro a chama be a uri marqué u ba kumako ni muso kumako na demolo avec atandi u chama ma singoro ki sa sam siri sam ne be ka kuma mfo ne ka kuma e tandi kele maje gon ku kala de ne ka kuma docteur Sokal ko kala ma ga be fo aya be ira aya ka position ira anga position donné ni du an ne se gutungara bel le cerveau docteur Sokal ko kala ma anga position an te français fait awa an ni politicien te allié de aish now bina politicien kono ne se gutungara be bomba fo nga binu kono ne ni politicien te allié de jamais mais politicien ka fsani e asimi keni o fana e tiende politicien chou ka fsani e asimi ngadamadi mais ne te ka fongu kana fangala de ay politicien nyuma ndo bi yes politicien horon bi ne tala mo to fokew il y a des hommes politiques qui sont honnêtes au Mali oui tiende mais kolom numbe ne te folu kana ibeka clan nuni Karim Keita clan ne te ala de luka fanga isoro ibeka clan non munu nya fanga ka kante me ne te ala de luka na ne te mo gali de abeka jeng galomba abeka munu ne couleur donné du ne te français fait ne te français défend français moko ali malien ali moko do yi faranga ko ata Nations Unies ko ata a plainte de contrôle ne maçon ne ta ni ta simi de fait be mali kuma shul ne te ta da fait a te fone dengena ka fa mali janfa mais au ko de ni mo ngom ta simi fa o tiye terreau di avec galon noro lula ça passe pas avec moi c'est gutungara na be fendone ka na ma bona wa nyamogo de na be ka fefe fone ma na ma bona preview koro ka bo ma fa furu mo be fefe fone ma ni ma bona preview koro ite halala de parla quand dans maquette terreau fait tout fait au assimilé terreau bébé fala bébé bala la ku be daga boandala. Voilà ma position claire comme le de roche. Docteur Sokal ko kala maïga ka position di. Ay galon ben nora ul aka vidéo mon baro ko Sokal maïga terreau di. C'est-à-dire horonya bara dugu kono. Ibar ni jamana kalfa danga deuna be ketadi. Ya ubu danga de nyogon de ta ku farangon kan. Muso kungo bali deun ni nolu nana nolu chara jamana gérance la drogue c'est fini. Ah jamunu be ka simi supporter ou be kuma halu e Macron ni Macron ta ko fien wulla mais docteur Sokal ko kala mega ka farasi clé France be tremblement de terre de be ka France ah docteur Sokal ko kala mega France ni fitin drone fo Nations Unies kono ngol barka ding mu c'est que wurotan de muso mi kunkoro de ani muso mi kuma ko de o teklingi ah docteur Sokal ko kala mega ko la France nous a laissé en plein vol. Macron fadu na Macron. Est-ce que Macron kungolo ka boa? Est-ce que France neni wa? Est-ce que Macron neni a? Ay kuma do de fo. Kuma minka juguni neni. Awo France tunani. Macron desara ka sino. Asimi ton surasine be kuma est-ce que abedigi France la te digulo parce que au lieu vulgarité de doigt kro. Kani au lieu be fait ka choquer la digi. Ils sont tellement bêtes ou nana ka benyami. Ça de munu yere révolution glan olu genga boy awa jogo kolon dendo bula ebe fait par exemple ça
on a une révolution on a une révolution ka tla ka galon noro on a quand des révolutionnaires oui oui Algérie kera do me angu mangu kana Algérie kera ngu ka diplomatie ji si ça ou déceler c'est Algérie ma on kele ko ou kuna dano ko aide ko lu be fo ne Algérie ka ben ko on était fait ko ka ke alors que on de fo c'est des ngohoron kolon dente temuka inconscient malhonnête de on farale mi ngonga ça ou be fando kele ko main e ba fo ko ay kuko no kele de e mi me ko ou blasra de nous signou ko déceler de ou betla ka galo noro ela que était fo lu ko ke ils n'ont pas honte de mentir mouta ka flen ou blo déceler be ka juger docteur Sokel flen blo c'est ka juger mais le conseil de bema machi kani faso janfa ko parce que sur assez nous met technique de kila wala sa équipe e ma nous mine eselo be e ma elbe siritam go ko nous mine c'est nous mine obi torture psychologique de kila ni ma ke e ma malem chama bulla ka ta fara tero ka c'est rubeka bonu mo bi se ka fonu ma ko ne patro mo min kira jamana nyamoy ale be koro de ke mu ma to e be ta fara jamana jugu kan ale be campagne de ke ale te campagne ke wala sa e ka ke faso de nyumai ma ale be e torture de ka ko jugu ke e la mu ma to e be ta fara jamana jugu kan o e mo jume ne boloni na fanga la kan ga bardo de ke mu mi jabe mais e be mo me ke re soutenir e be kele ka diagwa kala tiga uma parce que ko popularité bula hali baka hali wulu te réfléchir ta mo munu me ku soutenir awula je bet kele mbuda la kana ni belle cerveau ku ye micro ta ka kule boulevard la magorombe dese ka sinoro ni docteur Sokel ko kala maiga micro ta magorombe dese ka sinoro Abdou Nyang be kuma bubu be kuma ali magoronga wulu tu la me c'est-à-dire que nous y dans de quoi c'est-à-dire abina fo mogo do ka bo Real Madrid la kale benager joli bala ou be stade la malla c'est-à-dire mogo do ka bo Europe kale bena Afrique club do la ka Real Madrid bla ka Champions League bla kale bena Afrique ka benager Afrique ka benager Mali ou be AS Abidjan ou be Fendo Espérance de Tunisie na Kabo première division na Assimi Goïta est première division na katis qu'il faut katara ire sera fo 4e division na munu me ka supporter bi ou kuma kan teta oroshi ou be kuma makoronta dogo fien wula ka anto Assimi ko ay remarquer kuma be français kumbe dimi kuma be makoron be bo depuis Assimi mana fangala anye marché de organiser le 10 janvier 2020 makoron jatke ko jugu ye sommet de pour créer Macron sarango djugu onya anye marché organisé le 10 janvier Mali konoka soro Assimi coup d'état ke anye Macron tremblé di aw ba mbui kanani wulu ni jakuma onye bubu nunu kuma kambe ta rojibe bubu ni nyang nunu olu ma beta mi hali français wulu hali nyang kuma na tatiki français wulu la bet kelembula passe partout de dos abise kata nyefo chukumo don Docteur Sokel ko kala maiga de 4 ça dit que 240 milliards kanano ko do Mali kesula aw toy avec a coulé français ma au bla ko fe de aw ere bla ko fe parce que jamana denyumon be munu ye jamana perefu ira ka docteur Sokel ko kala maiga toy anale ay MRTP mo sara ku wa muga wa tandru aw sara yele fo million clé ka abe bo MRTP la do na 45 milliards ou be combien milliards aw to kesila Docteur Sokel ko sanogo nkele nga kureta ke uya Mali Europe Congo ma war soro Docteur Sokel ko kala maigari kumeka MRTP antaro jume jiri sanogo ntara ko jolibe Docteur Sokel ko kala maigari 12 milliards antaro 9 milliards ode kumbe Sokel bulu ko sanogo ya bulu ka dalade ko Mali kono ko mogodo bise ka wari marata ntwala Yamusa Kamara ye sanogo pousse ko ka Sokel ba placer la sanogo mason sanogo balole ba ita ngini ga kati sanogo ko Sokel se ka ba placer la jamana ça dit quoi jamana mombe jamana fait auto fait bon on est galon de norolembo labi mo mi war docteur Sokel ko kala maiga di ana maliga armema musanas war katla ko ta ko di Yamusa Kamara katla ko war dun ko ikerene on bolano wari ngo kasim tapo bedo ko kuma defo utara Sokel o et pression que Sokel war ta kaduma Sokel ko fuka signé de o ya signé docteur Sokel war bo ka duma wallahi bila Yamusa Kamara ituni wari
o Yamusa Kamara kele de filɛ Asimi ka conseiller la bi c'est à dire zondenw k'olu ta ka jamana kalifa la minnu tɛ suɲɛni kɛ ka ngalon nɔrɔ la k'olu de ye zon ye k'a sɔrɔ zon yɛrɛ bɛ k'i kɔgɔ siyɛsogo la kuluba mais aw bɛ fɛ an ka tugu Asimi ko de la o tuma aw bolo an y'an ɲɔgɔn dangadenw de yan an bɛ tugu président kɔ aw bolo k'a fɔ k'an bɛ ji min an nun de fɛ vous me fichez la paix mais ni mɔgɔ y'a geli o kan ne ka inbox kɔnɔ ko Asimi i bɛ Asimi fɛ c'est ton problème n t'a fɛ bi n t'a fɛ sini parce que a ma na changement kama a ma na Mali jɔ kama minnu bɛ Mali fɛ a y'u kɛlɛ o kɛra bɛɛ ɲɛna hali Mali wuluw b'a dɔn bi ko Asimi tɛ se mɔgɔ minnu kun kumakan bɛ Macron bila ka dɛsɛ ka sunɔgɔ Asimi y'a bɛɛ kɛlɛ bɛɛ filɛ kaso la bi ni bɛɛ ni k'u kumana Faransi journaliw bɛ bɔ n'a ye bɛɛ bɛ bɔ a la ka a bɛ ɲangini bɔ ma bɛ ninnu kumakan bɛ taa yɔrɔ jumɛn o tɛ taa yɔrɔ si c'est des gros menteurs c'est des manipulateurs ninnu kumakan bɛ taa yɔrɔ jumɛn bɛɛ tigɛlen b'u la a y'u bila k'u ka taa boulevard la hali sɛw tɛ se k'a labɔ jama jumɛn b'u kɔ a ye jamatigiw kɛlɛ parce que olu surasi ɲango de ka ca quoi n'u nana n'u ye fanga ta dɔrɔn tɔgɔtigi fɛ e ma capitaine taara ka taa galon dɔrɔn alimami na ça o bɛ ten de quoi danga de b'u kɔ n'u ye fanga ta dɔrɔn mɔgɔ u tɛ fɛ mɔgɔ si c'est-à-dire u tɛ fɛ hali ni carré kɔnɔ ni jamana dɔ b'i kɔ ni mi kɔlɔsi ni y'u contre dɔrɔn u bɛ problème dɔ ɲini ka si ma bon o de y'a to u tɛ se ka fanga laban voilà la vérité voilà les réalités hein aw ko k'a bɛ fɛ ka jamana jɔlaw b'aw ɲɛkɔrɔ aw t'olu fɛ aw taara zon ta k'u kɛ ɲɔgɔn kan Yamusa mun y'an ka miliyari 10 ni kɔ suɲɛ Kassim Tapo bɔra n'a ye k'a fɔ bɛɛ y'a mɛn diɲɛ bɛɛ y'a mɛn Kassim Tapo balo la a bɛ Mali la Yamusa bɛ Mali la Kassim Tapo ko Yamusa Kamara de an ka sɔrɔsiw ka wari suɲɛ k'o dun mɔgɔ min ye armée ka wari suɲɛ k'o dun Yamusa Kassim Tapo bɔra n'o ye k'o yira bɛɛ y'o mɛn aw b'a tulo cɛ o kan ko farafin mina fɔ danga de b'a kɔ o ye Faransi nɔ de ya Faransi de an ka sɔrɔsiw ka wari dun wa Yamusa Kamara miliyari 12 ou bien 10 joli a y'a dun Kassim Tapo d'a fɔ ne y'a vidéo yira aw bɛɛ lajɛlen na ne ye vidéo kala dɔw ye ne wele k'olu t'a dɔn ko danga de bɛ farafin o bɛɛ la a bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ président kelen kun zondenw kelen bɛ ka taa kuluba fa o bɛɛ la a bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ k'anw de ye mɔgɔ jugu ye an bɛ ka mun fɔ o t'a fɔ ko ye nkalon ye dɛ sarakaden ninnu bɛ bɔ ka manamana c'est à dire quoi an bɛ vidéo bila k'an bɛɛ cɛ